Moriw tɛ jaabili kɛ kafiru y'u t'u laminɛ fiyewu ورأوا العذاب e kɔntɔrɔn sɛgɛnba e sanɛ sɛgɛnba nangoloko sɛgɛnba Allahu akbar ورأوا العذاب o don y'a sɔrɔ kafiru ɲɛ dara lazaba kan لو أنهم a bɛ kɛ u b'a fɔ sa ɛ ala a mana kɛ anw ka n'u n'olu kun kɛra يهتدون n'u kun kana diɲɛ kun tɛ lazaba ye lahara ويوم silama a ye kana a ye kana sira ta a ye ala bato n'a fɔra ko bato fasɔn fasɔn ko y'a kɛ i b'a kɛ i b'a kɛ ni fɛn min ye a b'i bolo fɔlɔ a b'i la fɔlɔ n'o bɔr'e la e t'a kɛ dɔwɛrɛ de bɛ to i kɔ ɔ e b'a la tuma min a kɛ kana to malam kulon ka a nɛn b'i kɔrɔ n'o ko kalo min ka ɲi walahi a sun kosɛbɛ n'o ko alabato min ka ɲi a tɛ kɔrɔ kɛ minnu y'a kɛ o mun ni don kosɛbɛ dɛ n'a fɔra i ka arajaba sun kira y'a sun de minnu y'a u y'a f'i ye ka da kira ka sun de fɛ n'u ko k'i ka sunkalo makɔnɔ sun ala kira y'a sun de u y'a f'i ye ka da kira ka kumakan de fɛ mun de ni dun ta o ye e min nana sisan ne b'a fɔ ma ko mɔgɔw k'a dabila e de ta ye ni dun ye kira ma ni dun baara minnu ye nin fɛnw mun ni dun baara e min bɛna se ko k'a dabila e de ye ni dun baara Allahu akbar e ka don ko suma يناديهم ni Allahu taala bɛ kafiru wele ويقول a b'a f'u ma ماذا fɛn kelen bɛ jumɛn don ajabtumul mursalina n'a ye ni Allahu taala ka kiraw jaabi n'o kumakan ye فعميت الأنباء ni nin fɔra kibaruya min bɛ adamaden kisi o bɛ f'i ye عليهم kuma يومئذ fa'amiyat alayhim lamba kibaruya min bɛ adamaden kisi yɔrɔ min ɲininka i bɛ dɔ de fɔ n'i y'o fɔ o bɛ kisi o fɛn min bɛ maa silamɛ kisi o bɛ tunu kafiri la alikiyama la a tɛ se k'o fɔ fa'amiyat alayhim lamba ɛ muru muru ka kisɛ cɛ tun bɛ kɛsu kunna a ye wari dun kɔntu nana bɔ a nɔfɛ u ye kɔntu bɔ tuma min kɔntu y'a laminɛ a jɔrɔlenba taara ka se karamɔgɔkɛ ma a ko n'i ye nin wari hakɛ di ne ma i b'a fɔ i b'a ko a ka segin kɔntu kan kɔntu bɛ diya i la n ko ka segin a kan a y'o wari di karamɔgɔkɛ ma a ye su si a ɲɛna dugu jɛra t'a fɔ ye ko i ma sɔn ko a ka segin kɔntu kan o na segin kɔntu kan a y'u nɔminɛ o y'a sara ye nka moriw bɛɛ y'a kɛ tan de ni kɔntu bɛna min nɔfɛ ni u bɛ nin aya in de baara tigilamɔgɔ ye k'a tunu ma u bɛ girinma ni sisan dɔw bɛ girinma ni a y'a sɔrɔ u yɛrɛ y'a dɔn walayi ni ni walayi n'a dajara n bɛ nin d'i ma nkalon an ka taa masa min ye fa min ye zalimin lanba o tuma kungo ko ala la ala min y'a jigin ne t'o dɔn Allahu akbar فهم wa hum kafiru لا يتساءلون u yɛrɛ tɛ se ka ɲɔgɔn ɲininka ala fɛnɛ yɛrɛ cɛ kuma jumɛn bɛ sa n'o yɔrɔ a dɔ kɛra moriden dɔ kuma a bɛ to ka yaasi de kalan yaasi ko n'i ye donna ko gɛlɛn na n'i y'a kalan dɔrɔn i bɛ tila a bɛ to k'ale yaasi a nana don ko gɛlɛn na ko bonyana ma a ja bɔra ne ko fɛn min bɛ kalan n'a bɛ mɔgɔ tila a tɔgɔ ye di sa ne ko fɛn ko turu jawuna bɛ fɛn min na ko turu jawuna bɛ fɛn na k'a tɔgɔ ye di sa cɛ ka i bɔ mun na se i kunkolo komi yaasi kunkolo a ko ko hɔ k'o yɛrɛ don a y'a kalan yɔrɔ min a kisira Allahu akbar فأما من amma mɔgɔ min تاب ni maa min tuubira ka filankafoya dabila وآمن ni limaniyara وعمل i ye baara kɛ صالحا baara ɲumanw na n'o ye faridaw ye فعسى a bɛ se ka bɛn an yakuna o tigi bɛna kɛ minal muflihina maa kisilenw dɔ ye وربك han ayi ne ko n k'a ka taa f'i ye a ma taa f'i ye wa nka fɛn ta a fɔ ba a fɔ jabate ye k'a ka na sukaro bɔrɛ kelen di ma o taara Gawo aa denmisɛnnin wa Dɔ y'a ta ka taa n'a ye. Ala k'a ye ma ala sɔnna fɔli min kɛra jama in ma o y'a yelen ala m'a yera. Allahu akbar wa rabbuka imma yakhluqu ma ala bɛ fɛn da yasha'u ni fɛn min dali y'a diya wa yakhtaru ma wa yakhtaru ma e ka taa ma fara wa yakhtaru a bɛ fɛn sugandi ni min sugandi ni y'a diya a ye danfɛnw daba bɔ nin kelen n ye nin kɛ n sago ye. الله يستفي من الرسل من الناس رسلا من الملائكة رسلا ومن الناس على ده بسواني لك مغولة أبكروا تموجر ولقد استفيناه والله أم سيدي إبراهيم سواني إيه أكون مسمى واصطنعتك لنفسي نسوان نيري صنع دلالي أي تايم فراكا وصنع اللي فراكا ne Allah Ta'ala ye eswandi kida kiswandi yɛrɛ o kasisi ta kɔnɔ ala ye sugandi la banna Allahu akbar ma kana al-khiyar ma kana al-khiyaratu sugandi ma kɛ lahum kafiru ye subhanallah ma sago bɛ adamaden sago bɛ n'a ka danfɛn cɛ la a ko ni karisa kɛ wali ye a y'a kɛ e tɛna se k'a bɔ a la bilen mun ka ɲi ma u ye min fɔ n balimakɛ i dusukun in lafiya i dusukun sɛgɛnnen in lafiya e ka ko kiiri to a tigi bolo ala ye fɛn da ka bila lafiya min kama o tɛ se ka yɛlɛma dɛ dɔrɔn bɛ kɛ kari dɔrɔn. Allahu akbar subhanallah subhanallah ala saniyara wa ta'ala ala sekɔrɔtara amma ka bɔ fɛn ma yushrikuna kafiru bɛ fɛn min filankafoya ala ma wa rabbuka i k'a dun i ma ya'lamu ma ala bɛ fɛn dɔn yuqinu suduruhum adamadenw kɔkɔdisi bɛ fɛn min dogo ala b'a kalama wa ma a bɛ fɛn kalama yu'linuna a bɛ fɛn bange kɛnɛ kan wa huwa ala Allah ale de ye kamanagan masa ye la ilaha maa wɛrɛ tɛ illa huwa f'a mana kɛ ale Alahu ta'ala ye lahu alhamdu kanu bɛ Alahu ta'ala ye nin diɲɛ in kɔnɔ yan wal akhirati ani lahara kiri tɛmɛnen y'ale de ta ye wa turja'una o b'aw lasegin ilayhi ka taa don Alahu ta'ala da alikiyama to nin de ye listikhara aya ye listikhara silamɛ kɛ ka listikhara kɛ a ni makan ta bɛ ni ma ɲina n bɛ dɔn ka listikhara kɛ ka ɲini ala fɛ ni n ka hɛrɛ b'a la a k'a sababu nɔgɔya n ye a k'a nɔgɔya a ka ɲuman ta ka ɲuman lasegin hɛrɛ la ni n ka hɛrɛ t'a la a b'ale ala bolo n'a ka di a b'a dabila i y'a faamu o listikhara min filɛ o ye dɔnnibagaw de ko sa k'a tɛ bɛn maa si ye n'i ye mumuni ye n'i dalen bɛ ala la ani alikiyama don i ka i ni da ko si kan diɲɛ ko don lahara ko don f'i ka ala deli a ka listikhara kɛ i ye ala ka sugandili k'i ye o ye listikhara bɛ kɛ cogo di i bɛ arakan fila seli o b'a fɔ o seli ma ko salatu listikhara seli caman bɛ yen kitabu dɔ b'an bolo ko makarimul akhlaqi ala ka hɛrɛ k'an n'a ye makarimul akhlaqi b'an bolo b'an bolo seli cogo bɛɛ b'a kɔnɔ salatu shukuri bɛ yen salatu listikhara bɛ yen salatu hajati bɛ yen cogo fɛ ni adamaden ni bɛ d'a kan n'a bila dɔ bɛ seli a la o b'a kitabu kɔnɔ ko makarimul akhlaq n'i bɛna listikhara kɛ i bɛ arakan fila seli arakan fɔlɔ i bɛ fatiya kalan n'i y'o kalan i bɛ nin sura aya sura in ta aya in ta aya fɔlɔ o ye suratul fɛn ta ye suratul ahzab ta ayi i bɛ nin fɔlɔ de ta wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara subhanallah wa ta'ala amma yushrikun o ye yan ta ye i bɛ arakan fɔlɔ seli n'o ye filanan bɛ suratul ahzab kɔnɔ nin bɛɛ A bɛna kira a bɛ Ala kira bonya yira. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubinan. I bɛ nin kalan. N'i ye nin kɛ, i bɛ sɔrɔ ka dugawu kalan. Dugawu in a nana Bukhari ye salen de kɔnɔ. Bukhari. I ko ko ne ye sunna ye, n bɛ sɔn ni Ala kɛra ye min kɛ. Bukhari ko k'ale kɛra ka baara kɛlen mun tɔmɔ minnu ɲɛsalen don, a ka hadisaw tɔmɔ minnu ɲɛsalen don, k'ale nana n'o ye. I ma tori tilala, i b'a fɔ Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azimi fa innaka تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال في عاجل أمري وآجله، فأقدره لي ويسره لي. وإن كنت تعلم إن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال في عاجل أمري وآجله، فاصرفه عني وأصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ردني به. يوفو ما قوم من دو يبوفو يبوفو كثيرا. أنا سكو نيا دووي بابا على نبى الاستخارة نيجي نيجا دوني نبى ستجي نيجي نيجا سي نبى يدي لقب سمانتي أبلا إدي بسكولا نسكولا إدي بفنو بفنو إدي كودو قلوم بدو معي على نيكر نيبادو نبلنا كومين دمنا نوي نمسكويني ها ne b'a dɔn ko hɛrɛ bɛ ne ye musoko in na n ka diinɛ la ani n ka balo sira fɛ ani n ka ko laban na. I y'a faamuya? A ye kuma lamɛn ha. N ka diinɛ ni musoko in hɛrɛ ne bɛ ne ye o la ani n ka balo sira. A ye kuma faamuya. Ni mɔgɔw ko ko tere bɛ yen, kira ko ni tere bɛ ɲini k'a ka ɲini yɔrɔ saba la. I y'a faamuya? Ani n ka ko laban na. N'i y'o fɔ walima n'a y'a sɔrɔ musoko in ne ka hɛrɛ b'a la, n ka diɲɛ telima in na ani n ka lahara ani n ka ko laban na, e k'a latigɛ ne ye, e k'a nɔgɔya ne ye. N'i b'a dɔn ko nin ko in tɔɔrɔ de bɛ ne ye a la n ka diinɛ la ani n ka balo la ani n ka ko laban na, e ka a yɛlɛma ka bɔ ne ma, i ka ne yɛlɛma ka bɔ a ma, i ka hɛrɛ latigɛ ne ye yɔrɔ o yɔrɔ nin bɛ yen. N'i ye hɛrɛ min di yan, i ka n jɛ n'o ye. I bɛ nin kɛ, i b'i mago fɔ, i b'i da. N'i y'i da, n'a sɔrɔ limaniya min b'i la n'a sɛnsɛnnen don k'a jɛ cew k'a ɲɛma don i n'a fɔ tulu ɲɛma dɔlen bɛ cogo min, a ɲɛma dɔlen bɛ i n'a fɔ tulu ɲɛma dɔlen bɛ cogo min, ɲagami si t'a la. N'i ka limaniya ɲɛma dɔlen don, a bɛ kɛ tasuma ye kɔrɔ sisan ka nɔrɔ ye ka taa fɛn yir'i la, a bɛ kɛ cogo o cogo k'a bɛɛ kɛcogo yir'i la, walima a bɛ taa yir'i teri dɔ la sufɛ. O teri bɛ wuli ɲɔgɔn na, a ko cɛ ne sɔrɔ ne sɔrɔ ka e ye cogo dɔ la, n ye nin ye sa, n ye nin ye tan, nin fɛn in bɛ cogoya. O min filɛ i ye lisihara min kɛ, lisihara jaabi fɔtɔ don i fɛ. Kira ko n'i m'a ye walima Ala k'a yira mɔgɔ dɔ la. Ɔ n'i ye nin kɛ lisihara kɛ dɔrɔn, a banna, Ala b'a a ko nɔgɔya ye. Ɔ nin de y'a dugawu ye, a bɛ sini a b'a sɛbɛn sɔrɔ kɔrɔsi bolo. Ɔ n'a sɛbɛnna ka di minnu ma, a bɛ dɔ d'a ma dɛ. Ayiwa an ka taa ko. N'i ye dɔ ye Anasi ko ko Ala kɛra ko ale ma, a ko Anasi, a ko ni hamina k'i bɛna fɛn min kɛ, lisakara ɲini i fɛ i ma fɛ fɔlɔ, a ko la siɲɛ 7. O tuma i b'a filɛ, n'i ye lisakara kɛ siɲɛ 7 n'i da n'a fɔra i ye ko a t'a ɲini, n'o de bɛna fɔ i ye, taa i ka hɛrɛ b'a la. N'a fɔra i ye ko kana nin kɛ, n'o de goninkɛra ka n'i dusukun ma, a ko i kana o ko sɛnɛ kɛ. A ko lisakara ɲuman ye jumɛn ye? A ko a ɲuman ye n ye min fɔ, an ye sura min fɔ, a ko o de y'a ɲuman ye. Ni maa min bɛ ka nin aya fila in n'a durusilen min fɛ, i b'a kɛ n'o ye. Ni to aya fila in durusilen t'i fɛ, i bɛ arakan fɔlɔ ye kulu ya kafirun, i bɛ arakan filanan ye kulu walahi ye. Duwawu min fɔra n'o fɔra n'a sɔrɔ o fana t'i bolo, i b'a fɔ dɔrɔn Allahumma khir li wakhtar li. Ala l'istikhara kɛ n ye i ka sugandili kɛ n ye. Ala l'istikhara kɛ n ye i ka sugandili kɛ n ye. An ma Ayisa ko Seydina Bakari Ala ma jɛnna ka bɔ a ma o ko ale y'o de fɔ Allahumma khilli wakhtar li k'a a fa y'a fa ye wa ale fana tun bɛ baara kɛ ten. Bon an filɛ ka min fɔ l'istikhara kɛcogo la min bɛ Bukhari jasalen kɔnɔ o de don. Nka l'istikhara to b'a fɔ dɔw ma k'i da ka sunɔgɔ walima ka l'istikhara bɛ ni kuranɛ gafe ye walima ni kɔlɔsi ye o mana ka bɔ mɔgɔ ɲuman ma. O de kosɔn dɔnnibaga dɔw y'a kɛ makuru ye o m'a kɛ haramu ye dɛ o y'a kɔn parce que dɔɔnin don ni mɔgɔ tora la a bɛ taa i lafili dɔw y'a kɛ makuru ye o de kosɔn a tɛ haramu tɛ. Allahu akbar ya Muhammad k'a fɔ aw man ka o kana kibaruya in ja'ala Allahu nahara ni Allahu ta'ala ye sɛn in ja'ala Allahu layla ni Ala ye su kɛ alaykum aw ma sarmadan dumuni fɛn ye ila yawmil qiyamati fo ka taa se alikiyama don ma bɛ waati bɛɛ a bɛ su kɔnɔna la y'o kɛ. Jɛnni don n'o ye Ala ye ni Alahu ta'ala tana ye n'o bɛ se ka na aw ma ni yeelen ye afala tasma'una yala aw tɛ se ka waajuli mɛn ni minɛ ni hakili ka mɛn ni de ye wa ya Muhammad a f'u ye aw ka nin kibaruya n'a y'a sɔrɔ Alahu ta'ala y'a ka diɲɛ don in bɛɛ lajɛlen kɛ tile ye alaykum aw ma sarmadan k'o kɛ dumunifɛn ye ila yawmil qiyamati fo ka taa se alikiyama don ma jɛnni don n'o ye Ala ye ghayrullahi min Alahu ta'ala tana ye n'o bɛ na aw ma bilaylin ni su ye n'a b'a sɛgɛn lafiɲɛ bɔ su min kɔnɔ afala tubsiruna yala aw kafiriw se k'a a ye a bɛ tiɲɛni min kɛ a n'a bɛ hakilintanya min kɛ aw ka se k'o dɔn ka segin ka taa Alahu ta'ala batoli ma wa min rahmatihi a bɛ wuli Ala ka hinɛ dɔ la ja'ala al-layla Ala ye su kɛ aw adamadenw ye hinɛ ye wa a ye tile k'aw ye o ye hinɛ ye litaskunu mɔgɔ a ka se k'aw a yɛrɛ sabati fi su kɔnɔ wa litabtaghu mɔgɔ a ka ɲinini kɛ min fadlihi kabini a ka fisamantiya la tile kɔnɔ wa la'allakum a ye nin kɛ mɔgɔ aw tashkuruna a tɛ se k'a ka nɛɛmaw barikada wa yawma e ka don kosuma yunadihim n'Ala bɛ kafiriw wele wa yaqulu a b'a f'u ma ayna shuraka'iya ne jɛɲɔgɔn boliw bɛ min alladhina boli minnu kuntum aw kun kɛra tazumuna a bɛ min kunna kuma fɔ k'a fɔ olu ye Ala ye wa naza'na min shahidan a y'a sɔrɔ an ye seere an y'o fosi min kulli ummatin ka bɔ mantɔn kelen kelen bɛɛ cɛ la n'o y'u ka nabi ɲuman ye wa qulna an ko mantɔnw ma haatu aw kana burhanakum n'a ka dalilu ye jɔbato kan fa'alimu o yɔrɔ la sisan kafiri bɛɛ b'a dɔn anna al-haqa k'a fɔ tiɲɛ lillahi Ala y'a kɔni na tiɲɛ ye Ala de ta ye wa dalla ma fɛn bɛɛ lajɛlen tununa anhum ka bɔ olu ma kanu o kɛra yaftaruna fɛn nkalon ye ka da Alahu ta'ala la inna qaruna Ala k'a nɔgɔya Allahu akbar inna qaruna i k'a dɔn Karuna min n'a tulo b'a n'a b'a tɔgɔ mɛn ko nafolo caman b'a fɔ ko Karuna nafolo kana Karuna in kun kɛra min qawmi Musa nabilayi Musa ka maaw dɔ de y'a nabilayi Musa bɛnkɛ den don fabaga a bɛnkɛ den donc a fanicinin den donc a banicinin den fabaga baga Karuna yadara alayhim Musa nka ni kafiriya ni yɛrɛ bonya ni yɛrɛ ko kɔrɔta ni wari caman ye wa atainahu anw masa ye Karuna sɔn min al-kunuzi kabini sanu lasagolen na ma an ye fɛn d'a ma inna mafatihahu sanu bɛ mankasa min kɔnɔ o mankasa ninnu kɔni kɛ den gansan satanu o bɛ donni kɛ bil usbati ni jamakulu ye ulil quwwati min ye sɛbɛn dunkɛ ye mankasa bɛ fɛn minnu kɔnɔ sanu falen bɛ mankasa minnu falen bɛ sanu na u kile gansan kile kun bɛ cɛ 40 doni dɔw ko cɛ 70 kile gansan. La ilaha illallah. K'a kɛ kilo t'a ɲɛ u y'a tigɛ k'a misɛnya kɔfu kelen. A ye wari sɔrɔ cogo di? I b'o de fɔ. Fɛn fɛn bɛ yen cogo b'a la. Masa adamaden ni Ala cɛ min b'i ka diɲɛ sini ɲɛ i bolo a b'o de d'i ma. N'i ko ko n bɛ Dɔw bɛ ka caya ka tɛmɛ o kan a ko i yɛrɛ ka ɲinini o fana ye ala ta ye ni caman sɔrɔla dɔrɔn kiri min b'a kɔfɛ wari caman ni dɔrɔgu wari tɛ dulɔ feere wari don walima so bon wari o de la walima i ye maaw tɔɲɔ baaradenw ta i t'u sara d'u ma i ni jɛɲɔgɔn jɛra wariko la i ye tɔw janfa ka wari k'i kelen ta ye dɔw bɛ nin bɛɛ kɛ n'i ye wari kɔni caman ye dɔrɔn kiri min b'a kɔfɛ ala bɛ cogo di ale ta sɔrɔla cogo di Musa ye a nana tuma min ni Nabila ye n'o bɛna bɔ Misira o bɔtɔ la a y'a sɔrɔ Seyidina Yusufu ko a sɛbɛnnen bɛ ka bila n'a Banisiralakaw bɛ bɔ Misira don o don o n'a su ka k'u nɔfɛ bon an ye musokɔrɔba ta f'aw ye min y'a yɔrɔ yira n'a sara kɛra min ye o fɔra aw ye a ko ko Nabila Yusufu dalen bɛ a ye bolo si ba cɛ ma k'a di yan a bɛ yan Musa ye Ismaila Adama saba i kɔrɔ duguma k'a sɔrɔ duguma n'a y'i jɛ k'a sɔrɔ duguma n'i b'a dɔn dɔrɔn i b'a kɛ tan dɔrɔn ka dugawu kɛ k'a mun yɛlɛ Ismaila n'i b'a dɔn fɛn min mana na i kɔrɔ i b'a kɛ tan dɔrɔn k'i bolo mun yɛlɛ a bɛ na sisan Ismaila Adama ni jɔlen ɲɛ b'a la a y'a buguri cɛ i kɔrɔ k'a seri baji kan baji cira ka bɔ ɲɔgɔn na o ye su labɔ a sɛbɛntɔ ale y'a a sɛbɛntɔ ye ale y'a a durusi ye parce que ala fili de diyara ala ye maa ala tɛ maa t'a fɛ maa min kɛ lafili i tɛ se k'a durusi ale y'a durusi a durusilen n'a taara so kɔnɔ Musa ye min sɔrɔ kɛ ji kan ji cira i dɔn k'a lajɛ a ye farakuru dɔ fara ɲɔgɔn kan k'a sɛbɛkɔrɔ k'a yuguyugu fo k'o kɛ sanu ye o kɛra sanu ye aa k'a banna a y'a kopiye yɔrɔ ɲɛnama la ka bila a bolo a bɛ se ka ɲinɛ a kɔ cogo min parce que Ismaila ninnu n'a b'i kun na a bɛ taa sisan sisan yɔrɔ bɛɛ a y'a kɛ a ye so dɔ jɔ ka farakuru ma jɔ ka k'o kɔnɔ o bɛɛ kɛra sanu ye a y'o faraw bɔ k'o di sanu feerelaw ma u y'o feere feere ka n'o wari ye a ko fa ye a ye magasɔn dilan dilan ka fara k'a kɔnɔ dɔrɔn ka sanu ka wari k'a kan a bɛ kɛ sanu ye a ye fan bɛɛ kɛ magasɔn cogo a bɛɛ falen bɛ sanu na a tuma ko ka sanu so dilan ye kosɛbɛ u ye so dilan ka so u bɛ yiri bois rouge min kɛ so kɔnɔ ka so masiri n'a ye ale y'a ta bɛɛ kɛ kɛ sanu de ye fenêtre bɛɛ ye sanu o y'o de dilan ye a ka a yɛrɛ bɛ na nɛgɛli min kɛ o ye sanu ye barokɛlaw bɛ girin ka na n'i nana n'a bɛ baro kɛ n'a taatɔ sera fɛn min b'a fɛ a bɛ mɔsɔn mɔsɔn di bɛɛ ma o min bɛ d'e ma o bɛ o bɛ o bɛ bɔ e bɛ girin ka taa i bɛ sini sɔn sini bɛ bɛɛ kɔn barokɛla cayara ah nin de kɛra sa ala ala bɛna min fɔ an ka ko la an ko ɲɛ an ko lamɛn fɔlɔ wagati min qawmuhu Karuna ka mɔgɔw ko Karuna ma e kana nisɔndiya ni diɲɛ ye ani wari caman ye i k'a dɔn Alahu taala la yuhibbul farihina maa nisɔndiyabaga maa min bɛ nisɔndiya kojugu ni wari ala t'o tigilamɔgɔw kanu wabtaghi e ka ɲinini kɛ nafolo la ala ye nafolo min d'i ma ɲinini kɛ ni nafolo in ye a dara dumuni n'a ye lahara min ye lahara don ye ala bato i ka alijinɛ sɔrɔ n'a ye wala tansa i kana ɲinɛ nasibaka i niyɔrɔ kɔ diɲɛ kɔnɔ i kana ɲinɛ i niyɔrɔ kɔ diɲɛ la waasin ɲamɔgɔw ma i n'a fɔ cogo min ahsana Allah ni ala ɲana ilayka ka t'i ma wala tabghi al-fasada kana tiɲɛni laɲini dugukolo kan i k'a dɔn Alahu taala la yuhibbul mufsidina tiɲɛnikɛla ala t'olu kanu ayi Niwa ani denkɛ bɛ ɲɔgɔn kan denkɛ yɛrɛ bi a ma fɛn f'an ye. Awɔ a b'o n bɛ to k'a tɛmɛ dɔ kana seri isa la a tɛ wuli ka seri isa. Tabarikala. Te nege de b'i la o tun tɛ ci da fila. I y'a faamu kana tiɲɛni kɛ ni i bolo wari ye ala tɛ tiɲɛnikɛlaw fɛ nafolotigiw de ka tiɲɛni ka ca concert organisé olu de b'a kɛ nka dɔnkilidala ni mɔgɔ tɛ yen k'a soutenir a b'a kɛ cogo di a t'a kɛ o a waritigiw de b'a di hawla wala quwwata ayiwa ko i kana ɲinɛ i niyɔrɔ kɔ dɔnkilidala nana n'a ye sa ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko adamaden ko duuru bɛna i ma sani ko ko duuru kada ko duuru fɔlɔ bɛna ni ko duuru fɔlɔ nana i ka duuru filanan ɲɛ sigi n'o ye sababa kan i bɛ funankɛya la tuma min baara ɲuman kɛ kabila hara min kɛ sani kɔrɔ kan aa kosɛbɛ kɛ a mana ban sihataka i bɛ kɛnɛya la tuma min baara kɛ kabila sabi min kɛ sani bana ka na firagaka doni t'i kun tuma min baara kɛ kabila suguli kɛ sani doni kana da i kun ghinaka i bɛ nafolotigiya la wagati min baara ɲuman kɛ ala ye kabila fakiri ka sani ka fantanya bɛ na a bɛ na dɛ o hayataka i bɛ ɲɛnamaya la tuma min baara kɛ kabila mawtika ka fɔ i saya ɲɛ nin fɛn duuru mɔgɔ b'o de ɲini o de wasa dɔnkilidala nana n'a ye a ko nasibuka mimma tajma'u dara kullahu rida'ani tudraju fihima wa hanudu نصيبك مما تجمع الدهر كله رداءان تدرج فيهما وهنود ni wari sɔrɔ i ni yɔrɔ bɛɛ ye wari in na min ye i ni yɔrɔ bɛɛ i si bɛɛ wari fara ɲɔgɔn kan i ni yɔrɔ bɛɛ ye min y'a la birifini ba fila min n'i sara o bɛna min k'i kasange ye birifini ba fila o bɛna o min don i la o ye niyɔrɔ dan ye ani u bɛna wusula min k'i la o banna. Awɔ an b'a dɔn ko bara fɔ an ye kɛ aa ee awa ale bɛ taa disa de fɛ o ale bɛ taa tafsira disa de fɛ ayiwa ni bala yɛrɛ bɛ yan k'a fɔ a ye a dɔgɔkɛ banna saamɛ k'a fɔ a ye k'a banna kɔfɛ n'a bɛ yan ale sigilen bɛ saamɛ de Allahu akbar taala taala mɔgɔw kɛlen k'a ladi a ko innama utituhu innama u ye ne ka nafolo in di yan ala ilimin dɔɔnin de kan n den dɔɔnin bɛ ne yɔrɔ dɔɔnin bɛ n yɔrɔ y'a sɔrɔ n'o de ye a ye min fɔ a ye a y'a sɔrɔ ni dɔɔnin de ye ala bɛ cogo di ala ko yala ale ma se k'a dɔn wa k'a fɔ a kamanagan masa man baasi ala ye maaw halaki min qablihi ka kɔ ale ɲɛ min alquruni kabini mantonw na huwa o man a ye maa minnu halaki o tigilama o ka gɛlɛn quwwatan sɛmɛ na minnu ka tɛmɛ ale kan o ka ca jama ni jama la ka tɛmɛ a kan. Ala baraka seli nɔgɔya n'a ye wala yusalu almujrimuna jurumu t'olu ɲininka ana dunubihim ka b'u ka jurumu ma alikiyama don nabila Haruna bɔra a ka maaw cɛrɔ a b'a ka masiri cɛrɔ a ko n bɛna waritigiya yira dugulamɔgɔw la sini a ko a ka groupement bɛɛ k'i labɛn a ko u k'a ma k'an bɛ an bɛ an bɛ uniforme jumɛn don an bɛ uniforme jumɛn don o yɔrɔ bɛɛ a ko a ye taa sɔsɔyama fini sɔsɔyalen fini nɛrɛmuguma ko bɛɛ ka t'o de tigɛ k'o soyima bɛ yen patɔrɔn wari ka taa ko wari caman bɛ fɔ ne ye wa a ye taa aw maa jeli dɔn an maa 90,000 awɔ bɛɛ ka taa i ka fɛn bɔ ta Awɔ mankan t'an kɔnɔ fɛ dɛ bitigitigi fɛ yen mɔgɔ ba o kɔrɔ karafe de bɛ karafe min bɛ sow da sanu don terikɛ min b'u kɔrɔ sanu don bɛ jamakulu tila fila ye ka fi ko dɔw k'u ta bɛɛ kɛ bagan ye bagan bɛ awɔ dɔw ta bɛɛ kɛ soyima ye o ye mɔgɔw tila bɔn ko patɔrɔn bɛ bɔ ka yaala bi musow bɔra ka na sɛsiw sigi da la k'i kun dada kogo la bɛɛ b'a fɛ ka tɛmɛ i fan fɛ u bɛ kɛ minnu sara u bɛ balon na ayiwa ala ko cogo di minnu ni Karuna bɔra ka yaala u masirilen bɛ ni sanu masiri ye ani sanu duloki ye ani hadiri duloki u bɛ sow kan u bɛ falibaw kan minnu masirilen bɛ qala alladhina maaw y'i kan don maa minnu bɛ ɲɛnamaya in de laɲini a duniya min kuntaala ka surun ɲɛ kaduna y'i kan dogo ya leta ya nata bɛɛ anw ɲɛ misilama fɛn ɲɔgɔn nɔrɔ Karun u ye nafolo min di Karuna ma hali k'o ɲɔgɔn d'anw ma i k'a dɔn Karuna lazuwazin niyɔrɔbatigi don ale ye min ka bon diɲɛ kɔnɔ o de kosɔn Nabila Lukumanu k'a den ma ko n den a ko taa janaja yɔrɔ la n den kana taa kɔɲɔyɔrɔ la n'i taara kɔɲɔyɔrɔ la don o don i dusu bɛ tiɲɛ i bɛ fili Ala ma wagatinin kɔnɔ n'i tora ka sa dɔrɔn i bɛ sa kafiri ye n'i taara i taara kɔɲɔyɔrɔ la i fadenw y'o dɔw patilen na kɔɲɔ kosɔn a b'i dusu jɛ o pati ɲɔgɔn tɛ ye k'i taa sudonyɔrɔ la n'i taara sudonyɔrɔ la bɛɛ kujurunin sigilen bɛ i tɛ ɲɛbɔ foyi fɛ ala ye siranya de bɛ n'i dusukun na n'i taara kɔɲɔyɔrɔ la dɔrɔn a banna i ni bɛ kɛ diɲɛ fɛ ala ko cogo di maaw y'i kan don u ye dɔnni di maa minnu ma minnu b'a dɔn ni maa min ye ala bato alikiyama don layidu min tar'i ye k'i bɛ don alijinɛ kɔnɔ maa minnu b'o dɔwlu ko bɔnɛ ladumuni b'aw ye ala bɛ bɛna baraji min di mumini ma alijinɛ kɔnɔ o ka fisa maa ma maa min mana limaniyara n'i ye baara kɛ salihan baara ɲuman na o ka fisa min kɛra Karuna ma kan alijinɛ in maa t'o kun bɛ ɲɔgɔn ya illa sabiruna fo n'a kɛra sabalibagaw ye maa min bɛ se ka sabali ka ala bato olu de bɛ alijinɛ kunbɛn sɛbɛndugu ta daminɛ ne nege ko jama ma bɔ ko ni selila ko jama tɛ sɔrɔ silamɛdenw ye ba seli ma u sara u ye mugu ci u la dama bɛnna dɔw kan ka sɔrɔ u tɛ seli Allahu akbar wa al-arda anw masa ye dugukolo fara ni Karuna ye a n'a ka du bɛɛ lajɛlen ye kana min fɛ a tɛ ma wuli jamakulu la n'o b'a bolo yansuruna olu bɛna dɛmɛ n'an bɛ kɛ ni Alahu taala ye ka Karuna yɛrɛ ma kɛ muntasirina maaw ye maa minnu bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ a ma k'olu dɔ ye minnu ni dugukolo fɔlɔla n'o ye maaw labanna maa minnu ye natali kɛ makanahu a jɔyɔrɔ in na kono minnu kun ye u tɔrɔntɔ ye kono minnu ko ala ka ni ɲɔgɔn di olu labanna sa olu b'a fɔ wayi ka kabako bɛɛ i k'a dɔn Alahu taala ala bɛ garisɛgɛ fɔni maa ma ni maa min y'a diya kabini a ka jɔnw na a bɛ garisɛgɛ kɔrɔ mɔgɔ ma ni maa min y'a diya amanna Allah n'a sɔrɔ n'ala tun ma fana seereya anw kan lakuna dugukolo fara bɛnna n'anw yɛrɛ ye kabako bɛɛ i k'a dɔn ko ɲɛ la yuflihul kafiruna kafiru tɛ kisi alikiyama don dɛ tilka daaru du min fil'o ye ni lahara du ye n'o ye alijinɛ ye anw masa b'o di lilladina maaw de ma yuriduna uluwan maa minnu tɛ kɔrɔtali laɲini dugukolo kan ni tiɲɛ tɔɲɔni ye maa minnu tɛ tiɲɛni kɛ dugukolo kan an bɛ alijinɛ d'olu de ma alikiyama don Allahu akbar n'i ye ko bɛɛ lajɛlen kɔ laban tɔɲɔni lilmuttaqina o bɛ ala ɲɛsira jɔnw ye mɔgɔ min n'i nana ni ɲuman ye lahara don falahu khayrun fɛn b'i ye min ka fisa minha ka tɛmɛ a kan baraji bɛna d'i ma min ka ca mɔgɔ min ni maa maa min nana bisayyi'ati ni juguman ye n'o ye kafiriya ye fala yujza alladhina o tɛ maaw sara dɔ wɛrɛ la amilu sayyi'ati maa minnu ye juguman baara o t'u sara dɔ wɛrɛ la illa ma ko n'a kɛra fɛn sara ye kanu kɛra ya'maluna fɛn min baara inna alladhi y'a dɔn masa min farada al-Qur'ana masa min ye kuranɛ jigin alayka e Muhammadu kan duka o de y'i laseginbaga ye ila ma'adin kana maa kira donnen a ka don tawuri kɔnɔ ni kafiriw ɲɛ yamaru dira k'a ka bɔ Abdullahi bin Urayqit n'a don ɲɛ ɲaamɛ b'a bolo a ye kuma kɔnɔna minɛ n'o ye makan kuma kɔnɔna minɛ n'o ye o bɛ ka taa o bɛ ka taa sira fɛ kira deli bɛ sira min na f'u taara bila siraba kan Abdullahi bin Urayqit ko ala kira ma a y'a ko i faso siraba filɛ nin ye ko bagan siraba filɛ nin ye e adamaden bɛ ba a wolo yɔrɔ fɛ adamaden bɛɛ b'a wolo yɔrɔ fɛ adamaden bɛɛ b'i wolo yɔrɔ fɛ minnu bɛ Paris o bɛ to ka fɔ la Bamakɔ nege banna ni yɛrɛsɔrɔkɛ kɔni don a dan ye Paris ta ye nka sa i wolo yɔrɔ de ka di i ye kira y'i jɔ dɔrɔn a ye makan siraba filɛ dɔrɔn a jɔlen kasira ɛ nin ye dugu ye ne bɔra ka sɔrɔ dugu in nege bɛ n na. O yɔrɔ bɛ se ne juru nana kɔrɔ a ko cɛ i ɲɛji cɛ patɔrɔn ko ka na f'i ye ale min ye kuranɛ jigin kan a bɛ n'i segin ka na sisan ni jiginna yɔrɔ dɔ ko jiw fa ni jiginna yen de bɔra nɔgɔ bila taa Madina dugu yɔrɔ dɔ ko jiw fa a jiginna yen Allahu akbar ya Muhammad a fɔ rabbiya ni ma alam ale de bɛ maa dɔn alamu man ne ma de bɛ maa dɔn ni maa min nana bilhuda ni kalan sira ye ni ma bɛ maa dɔn mɔgɔ min fi dalalin n'i bɛ fili rɔ o bɛ ni fili min n'o bangenen bɛ wa ma kunta e Muhammadu kun ma kɛ tariju ni kun b'a a jigiya an yulqa alkitabu ka bɔ bɛ kuranɛ fili ilayka ka t'i ma o miiriya ko t'i la illa rahmatan masa an y'a fili ka t'i ma o kɛra hinɛ de ye min rabbika ka bɔ i ma yɔrɔ wala takunanna o tuma ne kana kɛ zahiran dɛmɛbaga ye lilkafirina kafiru y'u ka diinɛ kan wala yasuddunaka wala yasuddunaka kana sɔn k'i yɛlɛma an ayatillah ka bɔ ala ka kabako wala yasuddunaka kana sɔn k'i yɛlɛma ani ayatillah ka bɔ ala ka kabako ma ba'da iz wagati tɛmɛnen kɔ unzila kabako ninnu jiginnen kɔ ilayka ka t'i ma wadu i ka maaw wele ila rabbika ka t'i ma ma wala takunanna i kana kɛ minal mushrikina filankafow dɔ ye wala tad'u ilahan i kana ala wɛrɛ bato ma Allah ka fara Allahu ta'ala kan akhara ni ala wɛrɛ ye la ilaha ma si tɛ illa huwa Allahu ta'ala ye kullu shay'in ye fɛn o fɛn halikun a bɛɛ lajɛlen bɛ sa illa wajhahu wa n'a kɛra ale ala jati ye lahul hukmu kiiri tɛmɛnen ala de ta ye turja'una baw lasegin ilayhi ka taa Allahu ta'ala kelen bɛɛ de ma suratul ankabut i ye ankabuti ko fɔ sura ye makiyatun mankan don tis'un wa sittuna aya aya 60 ni aya 9 bɛ sura in kɔnɔ bismillah an ye kalan daminɛ ni Allahu ta'ala tɔgɔ barikama ye arrahmani ye nɛɛma labɔlen tigi Allahu ta'ala ye arrahim lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don alif alif lam mim Allahu a'lam bi muradi bi dhalika hasiba an-nasu yala maaw y'a bisigiya wa an yutraku u k'olu to an u to yaqulu k'a fɔ n'u dabara ye dɔrɔn amanna anw kɛra mumini ye ka sɔrɔ olu la yuftanun n'u jarabi n'o b'i kɔnɔ o bila aa ne ye mumini ye anw de ye muminu ye ka sɔrɔ jarabi na tɛna a ko n'o b'i kɔnɔ o t'o bila n'i ko i ye mumini ala ale ala b'i lajɛ a b'i lajɛ ni mun ye wala ya walaqad fatanna alladhina wallahi anw masa ye maaw jarabi min qablihim maa minnu kɔnɔ makan kafiru ye wa la ya'lamanna Allah walaqad fatanna alladhina wallahi anw masa ye maaw jarabi min qablihim maa minnu kɔnɔ muminu ninnu ye wa ya'lamanna Allah maa minnu kɔnɔ an ye silamɛw silamɛ tɛmɛna a kɛra diɲɛ na k'u y'u ta tuma ɲɛko jiro dɛ la hawla wala quwwata n'o yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na fala ya'lamanna Allahu alladhina wallahi ala bɛna maaw dɔn sadaqu maa minnu ye tiɲɛ fɔ u ka limaniya la bɛn'u dɔn ni bangeni ka dɔnni ye k'u yira maaw la wa la ya'lamanna al-kadhibina wallahi Allahu ta'ala bɛna nkalontigɛlaw dɔn ni maa min ye nkalon tigɛ i ka limaniya la bɛn'o dɔn k'a yira maaw la o kuma bila hasiba alladhina yala maaw y'a bisigiya wa ya'maluna sayyi'ati maa minnu bɛ ka filankafoya ni kojugu baara an yasbiquna yala b'o tigilamɔgɔw ɲɛna k'u bɛ se ka boli ka taa ka anw ala dan sa'a ma tiɲɛnikɛla n kana jeli jeli don n'o tun bɛ Bamakɔ fana i b'a dɔn o kɛra cogo di k'u se kɛ se nin ta ye se u bɛ dɔw minɛ ka t'olu gosi ko nin ta ye nin ta ye u taara dugu minɛ ka mɔgɔ bila ka mɔgɔ dɔw ɲɔgɔn minɛ ko se bɛ n ye ka taa gosi ko foyi tɛ bɔ a la u bɛ dugukolo jukɔrɔ fagacogo cɛjugu fana président Musa Tarawele taalen mura la ani cɛkɔrɔw taara ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ ji da o bɛɛ kasirul mutamarati sangato ko kasirul mutamarati o jiginnen bɛ yen o bɛ yen nɔ ambassade mɔgɔw taalen bɛ k'u bisimila baro la mɔgɔw nana bɛ u taara tawafu kɛ tuma min ka safali mara kɛ n'u nana mɔgɔw girin bɛ zamzam kɛ u bɛ kɛ zamzam minɛ k'a min ko a yɛrɛ ko ko nin ye mun ye ko ne ka Bamakɔ robinet ji ma fisa ni nin ye cɛkɔrɔ y'o de fɔ ko ale ka Bamakɔ robinet ji ka fisa ni nin ye a ka di ka tɛmɛ nin kan a yɔrɔ fɛ Musa ye kan d'a ma a ko walayi cɛdima nin sara minɔgɔ b'i faga ala bɛ a kɛra ten minɔgɔ de y'a faga ale ka Bamakɔ robinet ji ka jigin ka tɛmɛ nin kan a ka fisa ni nin ye han ni fɛn o fɛn n'i y'a sɔrɔ kana nisɔndiya n'a ye ka da tɛmɛ parce que ni nafolo caman dira adamaden ma dɔrɔn a bɛ na b'a kɔfɛ ni wari sɔrɔla dɔrɔn i tɛ ɲa i bɛ yaada o i bɛna dɔ bɛ moto san ka di n den ma mɔgɔw k'o dɔn ni muso dara moto b'o kan kari wala muso yɛrɛ bɛ yaada mon mari est capable. Allahu akbar sa'a ma fɛn cɛjuguyara yahkumuna u bɛ fɛn min kiiri jugu ten ye man o tuma n'i sigi fɛ i b'a ye mɔgɔw yaadalen fɛn fɛn bɛ yen a si ma taa ka Ala da a y'a bɛɛ ca nkɔli ma a bɛɛ man man mɔgɔ min kana a tubira misiri la a donna kaso la u t'ale kati ni min nana b'a ko cɛ ayiwa i nana fɛn fila de b'anw fɛ yan seli worobinɛ fɛ bɛ seli ta seli wolonfila cɛkɔrɔba ni ko cɛ fɛn fila de b'an fɛ yan mara sale a ko cɛ i nana ko fɛn fila de b'an fɛ yan fɛn filɛ seli ta yɔrɔ filɛ wolonfila kisima de tun bɛ seli n'o ye ale kun y'o ka alimami ye kisima kisima dugara Allahu akbar man mɔgɔ min kana ni maa min kɛra yarju n'i bɛ siran liqa Allah Allah taala bɛnɲɔgɔnya n'i bɛ siran o ɲɛ fa inna ajala Allah n bɛ kelen kɔni f'i ye ala ye tijali min da f'i n'a bɛ ɲɔgɔn kunbɛn laadi o ye nafɛn ye da bɛ na n'i bɛ labɛn min kɛ o labɛn kɛ k'a kunbɛn falyasta'id la i b'i labɛn k'a kɔnɔ Allahu akbar huwa ala as-sami'u jɔn ka kuma mɛnbaga don al-alimu jɔn ka baara dɔnbaga don wa man o de kosɔn mɔgɔ o mɔgɔ jahada n'i y'i ni kɛlɛ fa innama yujahidu innama i ka ni kɛlɛ nafa bɛɛ li nafsihi i yɛrɛ kun ye sabaw bɔra Tabuki kɛlɛyɔrɔ la u nalen min kɛ ala kɛra kɔnɔ a ko raja'na min al-jihadi al-asghari ila al-jihadi al-akbar ko an seginna ka bɔ jihadi jinin ma an nana jihadi ba ma sababu ɲɛna ko jihadi bɛ min ka bon ka tɛmɛ an taara min kɛ i ni i cɛ ɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ muru b'a bolo a b'i faga walima a b'i jogin a ko jihadi bɛ min ka bon n'o ye sababu ko ye jihadi jumɛn ye ko ni min filɛ i kɛrɛ fila fɛ i ni k'i ni kɛlɛ n'i ni kɛlɛ n'i ni kɛra i tɛ dɔrɔn mɔnɛ tɛ don i la ni ni kɛra i tɛ dɔrɔn mɔnɛ tɛ don i la Allahu Allahu akbar. Inna Allah. Ikado masaw taala laghaniyyun alayka di masai. Alamin. Wa qaddamu ka bato bɛɛ lajɛlen ma. Walladhina aminu. Amanu limaniyara. Aminu ye baara kɛ. As-salihatuna. Lanukaffiranna sayyi'atihim. Wallahi anw masa bɛna olu k'u ka juguman bi. Ka bɔ olu ma. Wala najziyannahum. Wallahi an bɛna olu sara. Ahsana alladhi fɛn na ɲuman na. kanu kɛra ya'maluna fɛn min baara. Wa wassayna al-insana. Anw masa ye adamaden bɛɛ lajɛlen ladi. Biwalidayhi. I k'i hakili to i fa n'i ba la. Husnan. I kɛ dugawu den ye. E min ka tulo bɛ n kan na, kuma bɛɛ di ma. Ala ko i janto i fa n'i ba la. I ka k'u ye jɔn ye. N'i kɛra olu ye jɔn ye, i bɛ kɛ hɔrɔn ye dugukolo kan. E muso min tulo bɛ n kan na, Ala ko i ma ko i janto i fa n'i ba la. Ni ni i yɛrɛ bɔ i fa n'i ba kan, i bɛ diɲɛ tɔ bɛ kɛ sɛgɛn na fo ka se saya ma. N'i kɛra dangaden ye, i bɛ sa yɔrɔ min, a yɛrɛ t'a yɔrɔ dɔn. O dɔw sisan bolo ɲuman yɛrɛ kan. Dangadenya de b'o ta adamaden ma. N'i ye dugawuden ye, walahi Ala b'i sa sacogo bonya kɔnɔ. A b'i sa jamacɛrɔ. Minnu b'i kɔfɛ, n'olu bɛ n'i y'olu sɔrɔ i denw ye, olu bɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ i salen kɔfɛ. N'i kɛra dugawuden ye, sɛgɛn ko daminɛ tuma, i fa n'i ba ye, n'i fa n'i ba ma so sɔrɔ, n'i sɛgɛn n'u ye, e bɛna so sɔrɔ, e bɛ don, e kun bɛ don so kɔnɔ. N'i ba n'i fa la, i fa n'i ba la, k'a sɔrɔ se b'i ye, i y'i ba o la, so b'i bolo, i mana kɛ saraba sɔrɔ so t'i bolo, i bɛ sa sugu fiyɛ de la walima i bɛ sa luwanse la. Allahu akbar. Wa in jahadaka. Ni fa ni ba y'i karaba. Litushrika ma. Litushrika ma mun kosɔn k'i ka fɛn fila ka fɔ ya. Bi. Ni ni Allahu taala ye. Laysa ilmun. Dɔnniya ma kɛ. Laka i ye. Bi jo bato min ye. Fala tuti'huma. Kana sɔn ka tugu i fa ni ba ko la. Marji'ukum. Jo bato dɔrɔn, Ala kuta dɔrɔn. Kana don kolo dɔrɔn de la. N'o tɛ Ala kuta ko dɔw bɛ yen. Haramu don. Han? Ni fa kɛra a kafiri ye, n'a ma kɛ silamɛ ye, don dar'i kun. Donni jumɛn dar'i kun? A ɲininen don i k'i fa barika ɲini. N'a ɲininen don k'i fa barika ɲini, ale ma kɛ silamɛ ye, a taara kungo kɔnɔ, a taara a ka lɛ faga. A ye mugu caya k'a faga. A nana ko taa kungo kɔnɔ nin yɔrɔ in na, n ye lɛ dɔ faga, i bɛ taa ta a kan. I bɛ wotorotigi ɲini. Walima i yɛrɛ ka wotoro, i bɛ maa dɔ ta ka o far'i kan, a bɛ taa ka lɛ ta ka na n'a ye. N'i nana, i b'a fɔ ko i ka lɛ filɛ. I bɛna d'a ma. N'a ko taa lɔgɔ ɲini ka na, n bɛna tobi ni min ye, wa nasɔngɔ di yan. I b'i bolo don i kun, i bɛ nasɔngɔ bɔ ka d'a ma. I bɛ taa lɔgɔ ɲini ka na d'a ma. Walima i ka mɔgɔ bila ka lɔgɔ ɲini ka na. N'a ko taa n ka dulɔ san ka na. N'a ko dulɔ wari de, n'i y'o de, i b'a fɔ taa n ka dulɔ san ka na. I b'a wari minɛ, i bɛ bɔ i denmisɛn dɔ bila ka taa. A ka taa san ka na. I bɛ na n'a ye ka na d'a ma. Parce que n'a ko dulɔ min san, i b'a fɔ n t'o kɛ. N'a ko lɛsogo dun, i b'a fɔ n t'o kɛ. O tɛ mɔgɔ, i m'a fɔ ko mɔgɔ, i fa ko to yen o. O y'i ka patɔrɔnw de ye. I bɛ wari ɲini de la olu fɛ. N t'i o t'i fa n'i ba ko ye dɛ. Allahu akbar. Marji'ukum. Marji'ukum aw seginyɔrɔ. Ilayya. O bɛ ka na ni Allahu taala de ma. Unabbi'ukum. Ne bɛna aw kibaruya. Bima. Ni fɛn ye. Kuntum. Aw kɛra ta'maluna bɛ fɛn min baara. Walladhina. Maa minnu. Amanu. N'olu limaniyara. Wa amilu. N'u ye baara kɛ. Salihat. Baara ɲumanw na. Lanudkhilanna. Wallahi anw masa bɛna olu don. Fi salihina maa ɲumanw jamakulu cɛrɔ ya Rabbi ya Rabbi Ala m'an fara olu kan. Wa minan nasi man. Maa bɛ maaw la. Yaqulu o tigi b'a fɔ a da la. Amanna anw limaniyara. Billahi ni Allahu taala ye. Wa idha. Mana min. Udiya n'u nana tɔɔrɔ. Billah. Ala ko sira fɛ. Ja'ala fitnata an-nasi. Aw ka jarabi n'a b'o kɛ. Azabillahi n'a fɔ Ala ka lazaba cogo. Wa la in ja'a nasrun. Wallahi ni dɛmɛ nana. Min rabbika. Ka bɔ i ma yɔrɔ minnu ma. Sayaqulu. Dangaden b'a fɔ. Inna. Anw kunna anw kun kɛra. Maa kun ka fara u ka diinɛ la n'o ye munafigiw ye. Wa laysa Allah. Yala Ala ma kɛ wa? Dɔnni masa ye. Ni fɛn ɲɛ fi suduril alamin fɛn bɛ dan fɛn bɛɛ lajɛlen kɔgɔdisi kɔnɔ. Wa la ya'lamanna Allahu alladhina. Wajibi don Ala bɛna maaw dan. Amanu. Maa minnu minnu limaniya n'u dusukun ye. وليعلمن المنافقين. Wallahi Ala bɛna munafikiw da k'u dɔnniya di maaw ma. وقال الذين Maaw ko. كفروا Maa minnu kafiriyara. للذين O ko mɔgɔw ma. آمنوا Maa minnu kɛra mumini kafiriw ko muminiw ma. اتبعوا Sabilana aw muminiw ka tugu anw kafiriw ka sira kɔ. ولا نحمل Walnahmil khataya ko n'a tugura anw ka sira kan anw bɛna a mana kojugu min kɛ anw b'o doni. وما هم Wallahi olu ma kɛ. بحاملين Donibaw ye. من خطاياهم Kabini mumini ninnu ka kataw kow la. Ni diɲɛ foyi den kelen na. إنهم I k'a dɔn olu. Lakadibuna nkalontigɛbaw don. ولا يحملن أثقالهم. Wallahi u ka kafiriya doni girin u bɛna o doni. وأثقالا U bɛna doni wɛrɛw doni. مع Ka أثقالهم. fara u ka kafiriya doni kɔrɔ kan. ولا يسألن Wallahi u bɛna olu ɲininka. يوم القيامة Alkiyama don. عما Ka bɔ fɛn ma. كانوا Kɛra يفترون. nkalon min tigɛ ka da Alahu taala la. ولقد أرسلنا نوحا Wallahi anw ma se nabilayi Nuhu ci. إلى قومه. Ka taa a ka mɔgɔw ma a y'a sɔrɔ a si bɛ san 40 na. فلبث A cilen a sigira. A ka maaw cɛrɔ. ألف A سنة ye san 1000 k'u cɛrɔ. Illa khamsina ama fana kɛra san 50 ye. فأخذهم طوفان. San 950 a y'o de kɛ a bɛ k'u wele ka taa Ala ma. U banna akhadhahum tufan n'u banna tufana ji y'u minɛ. Alihala ma olu. Zalimun kɛra yɛrɛ kuntoyanba ye ni filankabɔya baara kɛli ye. وأنجيناه Anw masa ye nabilayi Nuhu kisi. وأصحاب Ani kurun السفينة kɔnɔmɔgɔ minnu donna an fɛ an ye olu kisi. An وجعلناها ye kurun ko in kɛ. Ayatan kabako ye lil alamin danfɛn bɛɛ lajɛlen ye. وإبراهيم E ka nabilayi Ibrahima ko suma. Wagati min. قال N'a ko. لقومه A ka mɔgɔw ma. Aw ka Ala kelen bɛɛ bato. وتقوا A ka siran Alahu taala ɲɛ. ذلكم Ala kelen bɛ batoli ka siran ɲɛ. خير O de hɛrɛ le bɛ lakum aw ye. N'aw kɛra ta'lamuna n'a bɛ hɛrɛ dɔn a y'o kɛ. إنما تعبدون N'aw taana innama aw bɛ ka jow de bato. من دون N'a bɛ الله kɛ ni Alahu taala ye. وتخلقون Fo ka a bɛ ka nkalon tigɛ ka da Ala la. إن الذين I ka dɔn fɛn minnu تعبدون n'a bɛ k'olu bato. من دون N'a bɛ kɛ ni الله Ala ye n'o ye jow ye. لا يملكون رزقا Olu tɛ garisɛgɛ mara lakum aw ye. وابتغون Rizqa min maa ɲini aw fɛ aw ka garisɛgɛ ɲini. عند الله Alahu taala de yɔrɔ. واعبدوه A ka Ala kelen bɛ bato. واشكروا A ka barika da Alahu taala ye. Ka taa lahu Alahu taala ye. ترجعون O b'aw lasegin. Ilayhi ka taa Ala kelen bɛɛ de ma. وإن تكذبوا N'aw ye nin nkalon tigɛ ya. Faqad kazzaba umamun baati mandon caman ye nkalon tigɛ. من Ka قبلكم fɔ aw ɲɛ. وما على Ko i الرسول tɛ ciden kan. إلا البلاغ Ko n'a kɛra ciya laseli ye. المبين Min bangenen bɛ. أولم يروا Yala man kafiriw ma se k'a filɛ wa. كيف Cogo min. يبدئ الله الخلق Danfɛnw dali Ala b'o sindi. ثم Danfɛnw dalen kɔ. A يعيده bɛ dali lasegin. إن ذلك Adamaden salen kununi. Yasiru ka nɔgɔ Alahu taala kan. Ya Muhammad a f'u ye. Aw ka taama. في الأرض Dugukolo kan. فانظروا A ka filɛli kɛ. كيف Cogo min. بدأ الخلق Danfɛnw dali Ala y'o jujɔ cogo min. ثم O tɛmɛnen kɔ. الله Kamanagan masa. ينشئ A ka النشأ yusu ale bɛna sindili kɛ. النشأة Sindili la. Sindili laban ye n'o ye alikiyama kununi ye. إن الله Kadu Alahu taala. Alimu Ala ye se masa ye. على كل Ni شيء fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. يعذب من Ala bɛ maa lazaba. Ni maa min lazabali y'a diya. ويرحم من Ala bɛ hinɛ maa la. يشاء Hinɛ maa min na n'o y'a diya Ala ma hinɛ n'an n'aw la. O b'aw lasegin. Ilayhi ka taa Alahu taala de ma. وما أنتم Aw ma kɛ bi mu'jizina n'aw bɛ se ka taa ka Ala da. في الأرض Dugukolo kan. ولا A bɛ se ka taa ka Ala da. في السماء Sankolo la. وما من O ma min waliyina ma o bisibaga la. لكم Aw ye. من دون N'a ma kɛ ni الله Alahu taala ye. ولا Dɛmɛ wɛrɛ نصير baga t'aw bolo n'o b'aw dɛmɛ n'Ala tɛ. والذين Maa minnu كفروا olu kafiriyara. بآياتنا N'Ala ka kuranɛ ayaw ye. ولقائه Ani Ala kunbɛɲɔgɔnya ye. أولئك Olu jamakulu. يئسوا Olu y'u jigilatigɛ. من رحمته Ni Alahu taala ka hinɛ la. وأولئك Olu jamakulu. لهم عذاب Lazaba b'olu ye. أليم. Minnu ye maa dimi. فما كان جواب قومه Nabilayi Ibrahima ka maaw ka jaabi ma kɛ dɔwɛrɛ ye. إلا أن قالوا U ko uqtuluhu aw ka Ibrahima faga. أو حرقوه Walima aw k'a jeni. فأنجاه الله O kɛlen Alahu taala ye Nabilayi Ibrahima kisi. Minan naari ka bɔ jeni tasuma tɔɔrɔ ma. إن الآيات Kari kabako caman bɛ. في ذلك Nabilayi Ibrahima kisi cogo la kafiru ye baara min ta k'a sɛgɛrɛ. لقوم Kabako b'a la maaw ye. يؤمنون Maa minnu bɛ limaniya. وقال Nabilayi Ibrahima ko. إنما Takhatum awthana innama aw ye jow de minɛ. من دون الله N'a ma kɛ ni Alahu taala ye. وتتم A b'a fɛ k'o kɛ kanu ye. Bayinakum aw ni ɲɔgɔn cɛ. بالآيات Ɲɛnamaya kɔnɔ. الدنيا Ko don Ala ka to jotigiw gansan o ka di ɲɔgɔn ye fɔlɔ. ثم O tɛmɛnen kɔ. يوم القيامة Alikiyama don. يغفر بعضكم A dɔ bɛna taa fitiri. fitiriwaleya ni dɔ ye dɔ bɛna dangani kɛ dɔ la kafiri misɛnninw bɛ kafiri baw danga aw laban yɔrɔ o de ye jahanama tasuma ye aw bɛ dɛmɛbaga la lakum aw bolo n'o bɛ se ka dugawu ni Ala taala ka lasaba cɛ nin kɛra nabilayi Lutu limaniyara nabilayi Ibrahima bolo nabilayi Ibrahima ko ne Ibrahimu ne ye n ka maaw ka dugu bilabaga ye ila rabbi n bɛ ka taa n b'u ka dugu bila ka taa n ma sɛgɛrɛ i k'a dɔn ne ma ale tigitigi ale ye yagalaboli masa ye a ka kiiri bɛnnen don a ka baara yɔrɔ anw masa ye nabilayi Isaka di nabilayi Ibrahima ma an ye Yakuba d'a ma nabilayi Isaka di Ismaila tɛmɛnen kɔfɛ anw masa ye nabiɲumanya bɛɛ kɛ nabilayi Ibrahima juriyaw de la Ismaila ye Ala kira mɔkɛ ye ɔ Isaka ni Yakuba o ye nabilayi Yusuf Musa ni fɛnw mɔkɛ ye ka taa Allahu akbar wal kitaba kitabu kitabu jiginna an y'a bɛɛ don ale juriyaw de la anw masa ye nabila Ibrahima sɔn a ka sara la diɲɛ in kɔnɔ yan i ka nabila Ibrahima lamina salihina maa ɲumanw dɔ don fil akhirati lahara don e ka Lutu ko suma wagati min ni Lutu ko a ka maaw ma a innakum yala aw de don aw de bɛna jugu ma cɛ ka cɛ ɲini min ma kelen ma aw kɔɲɔgɔnya ni cɛ ka cɛ ɲini n'o ye gorojɛni ye alamina kabini danfɛn bɛɛ lajɛlen na aw de don aw bɛna cɛw ma wa taqta'una sabila a bɛ taa sira da mɔgɔw ɲɛ wa aw bɛna fi nadikum a ka barokɛdaw la almunkara fɛn minnu kɔni bɛ sariya la aw bɛ olu kɛ dɔw ka fini bɔ a tɛgɛ la ko cɛ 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 ko bɔ. Ya Rabbi ala ka dusu faga a ka sabali ya Rabbi ala ka fitinɛ baba ni ɲɔgɔn cɛ an ka taa nabilayi Lutu ka maaw ka jaabi ma kɛ dɔwɛrɛ ye ko itina e ka n'anw ma bi azabillahi Alahu taala ka lasaba ye ne kɛra mina sadiqina tiɲɛtigiw dɔ ye nabila Ibrahima ko nabila Lutu ko rabbi yamma e ka ne dɛmɛ alal-qawmi maaw kan al-mufsidin maa minnu kɛra tiɲɛnikɛlaw ye walamma tumana min an ka cidenw nani Ibrahima ma bil-bushra ni nisɔndiya n'u bɛna Isaka d'a ma cidenw ko nabila Ibrahima ma inna i k'a dɔn anw cidenw muhliku i b'a sama muhliku ahli hadhihi al-qaryati nin dugu dunkew halakilibaga de ye anw ye kari dugu dunkew kanu olu kɛra zalimina yɛrɛmɔtɔyɛnibagaw n'o ye saduminkaw ye nabila Ibrahima k'u ma i k'a dɔn Lutu bɛ fiha dugu in kɔnɔ malika ninnu ko anw tigitigi anw de ye dɔnnibagaw ye ni maaw ye maa maa bɛ dugukolo dugu in kɔnɔ an b'a fɛn bɛɛ kalama o yɔrɔ bɛ sidinɛ sidinɛ Jibiri ye dɔ yira a la ko ka comptabilité bɔ a k'a ye ni maa miliyɔn de b'a kɔnɔ ni jinɛ hakɛ de b'a kɔnɔ ni ɲaamɛ hakɛ de b'a kɔnɔ ni misi hakɛ de b'a kɔnɔ ni saga hakɛ de b'a kɔnɔ ni ba hakɛ de b'a kɔnɔ ni so hakɛ de b'a kɔnɔ ni fali hakɛ de b'a kɔnɔ ni jakuma hakɛ de b'a kɔnɔ ni wulu hakɛ b'a kɔnɔ ni ɲɛnɛ hakɛ de b'a kɔnɔ ni mɛnɛmɛnɛ hakɛ b'a kɔnɔ mɛnɛmɛnɛ Allahu akbar lanunajjiyannahu Allah jɛnɛ min bɛna lamɛnni kɛ k'a kɔrɔmuso banna kɔnɔ k'u b'a fɔ an ye a taara yen nɔ Ala k'a hinɛ Allahu akbar lanunajjiyannahu wallahi anw bɛna Lutu kisi a n'a ka sokɔnɔmɔgɔw illa n'a kɛra muso ye o kɔni kɛra na tɔbaga ye lasaba gɔngɔn na mana min n'anw ka kiraw nana Ibrahima Lutan Lutu sɛgɛrɛ ni ye nabila Ibrahima fɛ yen u bolo na Lutu yɛrɛ sɛgɛrɛ fiya a fujunna ne tɛna ninnu nali sababu ye a kɔrɔsi korona ne tɛna ninnu nali sababu ye nabila Lutu dugu wa qalu ciden ninnu ko a ma la takhaf e kana siran wala tahzan i kana fojonu inna anw munajjuka anw y'i kisibaga ye wa ahlaka ani dungew illa imra'ataka fo n'a kɛra i muso ye o kɔni kɛra tobaga ye lasaba gɔngɔnɔ anw cidenw munziluna rijzan anw ye lasaba jiginbaga ye ala ahli hadhihi alqaryati nin dugu dungew kan mina samaye ka bɔ sɔn nɔ ni fɛn ye kanu o kɛra yafsukun o bɛ fasigiya min kɛ walaqad tarakna ayatan wallahi anw masa ye kabako to dugu in na bayyinatan min ye kabako bangenen ye an y'a to ala maaw ye yaqiluna maa minnu bɛ hakili sɔrɔ k'i miiri wa shu'ayban ala ka juru nɔgɔya an n'a ye. Boliw tɛ jaabili kɛ kafiru y'o t'u laminɛ fiyewu wa ra'aw al'azaba e kɔn dɔrɔn sɛgɛkunba e sanɛ sɛgɛkunba nangoloko sɛgɛkunba Allahu akbar wa ra'aw al'azaba o don y'a sɔrɔ kafiru ɲɛ dara lazaba kan law annahum a bɛ kɛ u b'a fɔ sa e ala a mana kɛ anw ka n'olu kun kɛra yahtaduna n'u kun kana ɲɛna kun tɛ lazaba ye lahara o yawma silama a ye kana sira ta a ye ala bato n'a fɔra ko bato fasɔn fasɔn ko y'a kɛ i b'a kɛ ni fɛn min ye a b'i bolo fɔlɔ a b'i la fɔlɔ n'o bɔr'e la e t'a kɛ dɔ wɛrɛ de bɛ to i kɔ ɔ e b'a la tuma min a kɛ kana to maalam tulon ka a nɛn b'i kɔrɔ n'o ko kalo min ka ɲi walahi a sun kosɛbɛ n'o ko alabato min ka ɲi a tɛ kɔrɔ kɛ minnu y'a kɛ o minnu don kosɛbɛ dɛ n'a fɔra i ka arajaba sun kira y'a sun de minnu y'a fɔ u y'a f'i ye ka.